École privée minnu bɛ Mali kɔnɔ olu taara tile 5 baara bila la ka sabu kɛ jamana bɛ musaka min di san o san o sɔrɔlibaliya ye. Burɛm Mali sɔrɔsiw ye tɛgɛ da siganama dɔw kan maramafɛnjugu sɔrɔla u bolo. Kayikaw fɛ yen nɔ jɛkulu dɔ sigira walasa ka kuranko gɛlɛya kɛlɛ kɛ. N balimaw aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye école privée minnu bɛ Mali kɔnɔ olu taara heure 100 ani heure 20 n'o bɛ tile 5 baara bila olu taara ka taa o la ka sabu kɛ fɛn min jamana bɛ musaka min d'u ma san o san k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ ni a ye i b'a ye k'a fɔ ko o wari sɔrɔlibaliya o hukumu nana to fɛn min ni école tigi ninnu ye u ye ɲɔgɔnye dɔ kɛ fɛn min ye dɔgɔkun daminɛ o ɲɔgɔnye senfɛ école tigi ninnu n'u bɛ jɛkulu kɔnɔna la jɛkulu min n'u bɛ a wele ko groupement des associations des promoteurs d'écoles privées agréées du Mali u ye bɛnna kan k'a fɔ ko fɛn min ye tile 5 baara bila k'u ka o kɛ walasa musaka komi ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ u ka école la baarali la ko walasa o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara cogo min na kibara min sera ma o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin tɛnɛndon yɛrɛ ye octobre kalo tile 6 ko grève in yɛrɛ ko a daminɛra fɛn min ye jɛkulu in maa ɲɛma dɔ ye a yira k'a fɔ ko u ka musaka dɔ bɛ yen n'u bɛ a wele ko frais scolaire fo ka taa se demi bourse ma i b'a k'a fɔ ko o ma se ka sɔrɔ ko nin musaka min ni a bɛ d'u ma a bɛ kɛ sababu ye olu bɛ baara minnu kɛ u ka école privée la i b'a k'a fɔ ko a b'u ka baara caman nɔgɔya u bolo jɛkulu yɛrɛ maa ɲɛma yɛrɛ ni o ye Abdul Kasum Touré ale y'a jira k'a fɔ ko ni tile 5 baara bila min ko ni a kɛra k'a bɛ se ka kɛ ko donna nataw la ko grève in a bɛ se ka lakuraya tuguni sabula fɛn min ye ni grèvekɛla ninnu ye u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de k'a jira k'a fɔ ko u ka juru min bɛ yen nɔ ko ka o bɛɛ lajɛlen sara n'o o bɛ tali kɛ fɛn min ye san 2022 fo ka taa se san 2023 ma fo ka taa se musaka yɛrɛw ma minnu ni olu kan ka di kɛnyɛrɛ écolesow ma a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye orientation ye écoledenw ka bila ka taa foroba école la ko o tɛ olu tɔɔrɔ kosɛbɛ nka a hakilila ka jira k'a fɔ ko foroba école ninnu ko olu falen don kojugu ka taa écoledenw ta k'u to ɲɔgɔn kan yen nɔ k'a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye gɛnni ko o bɛna caya kosɛbɛ a yɔrɔ ninnu na sabula kalan bɛna gɛlɛya kosɛbɛ Dawuda Sako ni ale ye fédération nationale des parents d'élèves du Mali ye ale y'a jira k'a fɔ ko ale jɔrɔlenba don fɛn min ye ni grève min ni a filɛ ka daminɛ kɛnyɛrɛ écoleso ninnu fɛ sabula a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kɛnyɛrɛ écoleso ninnu ye ko a gestion ko a bɛ ka gɛlɛya kojugu jamana bolo kibara filanan min bɛ an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka golo masilen tabagaw ye fɛn min ye Burɛm mara kɔnɔna la u ye tɛgɛ da siganama dɔw kan siganama minnu ni maramafɛnjugu n'o o yera olu bolo kibara min sera ma o de k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sibiridon ye novembre kalo tile 4 i b'a k'a fɔ ko an ka Mali sɔrɔsiw ye opération spéciale dɔ kɛ min ni o kɛra Egedèche ni ale bɛ Burɛm n'a ale bɛ o mara kɔnɔna la o senfɛ i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye siganamɔgɔ camanba ye tɛgɛ dara olu kan o siganama ninnu sikasɛgɛ kelen don la k'a fɔ ko fɛn min ye jatigɛwale tigilamɔgɔ minnu bɛ nin waati in na marifaci la kɛlɛ la jamana kɔnɔna la k'a fɔ ko o maa dɔw don i b'a k'a fɔ ko nin minɛli senfɛ fɛn min ye maramafɛn caman ye k'a ta marifaw la fo ka taa se marifakisɛw ma ani fo ka taa se u ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ mugujugu minnu n'u b'a dɔn dugu jukɔrɔ n'a bɛ pɛrɛn o bɛ dilan yɔrɔ min na i b'a k'a fɔ ko u ye olu yɔrɔ caman fana sɔrɔ i b'a k'a fɔ ko u tɛgɛ dara o dilan yɔrɔ fana kan mugujugu ninnu a bɛ dilan yɔrɔ min na ani a bɛ lasago yɔrɔ minnu na halisa kibara min sera ma o de k'a jira k'a fɔ ko nin opération in nin kɛra ka sabu kɛ fɛn min ye kunnafoni dɔ de sɔrɔla kunnafoni min n'o sɔrɔla an ka golo masilen tabagaw yɛrɛ fɛ min ni o ye DIRPA ka kɔrɔfɔ yɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko o kunnafoni sɔrɔlen an ka sɔrɔsiw fɛ i b'a k'a fɔ ko u ye opération dɔ wuli ka taa fɛn min ye Egedèche kɔnɔna la ka taa cun ni maa masina ninnu kan ka taa ni maramafɛn ninnu sɔrɔ u bolo ko opération in senfɛ fɛn min ye an ka golo masilen tabagaw ye u tɛgɛ taara da maa 5 de kan maa 5 ninnu kelenna bɛɛ lajɛlen i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye marifa fo ka taa se marifakisɛ ma a dɔw bɛ yen nɔ i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye olu yɛrɛ ye marifa jugumanw ye n'u bɛ a wele ko fusil d'assaut fo ka taa se grenade ma ka taa se explosif ma DIRPA a jira k'a fɔ ko nin opération min kɛra ko a kɛra sebaya belebeleba de min bɛna kɛ sababu ye ka dankari kɛ kosɛbɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamɔgɔ minnu ka wulikajɔ minnu bɛ Mali kɔnɔna la ka se ka dankari kɛ o la kosɛbɛ wa k'a b'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye finitigilakaw ye ko u ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen sabatilen don cogo min na adamadenw an'u bolofɛnw bɛ se ka lakana fo ka se ka jamana fana ka se ka o fana lakana cogo min na kibara laban min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ fɛn min ye kuranko gɛlɛya kan ka kɛ ni o ye fɛn min ye Kayikaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye jɛkulu dɔ ye o sigira sen kan jɛkulu min n'u bɛ a wele ko Kayi kuranko jɛkulu min kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko sifinnakaw bɛ a kɔnɔna la fo ka taa se maa wɛrɛ ma minnu ni olu ka baara bɛnnen don kuran ma i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye jɛkulu in ka wulikajɔ fɔlɔ ye o de kɛra ka fɛn min ye bataki ka o sɛbɛn ka o ci fɛn min ye directeur régional de l'énergie du Mali o min bɛ Kayi yen nɔ ka bataki ci k'a ɲɛsin o ma k'a jira k'a fɔ ko olu bɛ Kayi yen nɔ k'u tɛ ka se k'a faamuya ko k'u ma jɛn ni a ye k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya ko a bɛ ka dadi kɛ Kayikaw la kojugu ko sabula fɛn min ye Kayi mara ye ko fɛn camanba de bɛ yen nɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye Kayikaw kana se ka kuranko gɛlɛya dɔn ko o dɔ ye Manantali baraji ye fo ka taa se Felu ma ka taa se Guyina ma ani Albatros ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ Kayi ko mɛ ko bɛɛ n'a ta ko Kayikaw bɛ ka kuranko gɛlɛya ye u ma Kayi kuranko u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kuranko gɛlɛya in ye ko nin ye fɛn min ni a tɛna se ka faamu wa jɛ tɛna se ka kɛ ni a ye fɛn min ye Kayi mara kɔnɔna la o hukumu kelen de fana kɔnɔna la fɛn min ye lettre ye u y'o sɛbɛn k'o ci fɛn min ye Kayi gouverneur fana n'o ye marabolo ɲɛmɔgɔ ye k'a ci o fana ma walasa u ka se ka i sen don kuranko gɛlɛya min ni a
a bɛ kayi ni waati na a ka se ka fɛn min ye population a ka se ka olu lafiya sabula i mana kɛ tailleur ye i mana kɛ soudeur ye i mana kɛ menuisier fo ka taa se bitigi feerela ma i b'a ye k'a fɔ ko ni nin bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu in kɔnɔna la ko degun bɛ ka se a bɛɛ lajɛlen ma kayi mara kɔnɔna la wa kayi population yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko u bɛɛ bɛ ka sɛgɛn nin waati na kuranko gɛlɛya la fɛn min ye marabolo ɲɛmɔgɔ ye n'o ye kayi gouverneur ye ko ka se ka wuli ka i sen don nin ko in na walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na balimaw nin bɛ dansen kɛ an ka don kibaru kɛnɛ kan aw ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma